Mbalimao, très urgent. Billet lundi 5 septembre 2022. Message tellement fla. Message follow. Le ministre de la Jeunesse, Moussa Ak Atayer. Message follow ben Salima. Parce que Anya a remarqué, Moussa Ak Atayer noé jeunesse ka ministry ani e farnyana ministry. Avec Mali Tenundo, avec un jeune formé, mais tiens la na Mali Tenundo. Sorasu ka shin ko fama, ito yaka finna de mettre la ko prévu ba iraoula. C'est-à-dire que la gauchité, mais en même place rabi. Comment flana basé les méjuments quand? Parti politique moun keleme kata CNT fa. Bi Mali ni Faransi de benyokona. CEDEAO ye Mali janfa. Ino RFN Mali janfa. Mali politicien moun be ko aw keleme ku sama ka tu bla CNT kono. Ou chite ka boka partout tokola. Ka déclaration officielle ke ka Faransi jalaki. A ene jigla tege bide. A kelen sigile fo meto bi ngerema. Donc nous redon président Assimi aw be club na de malien ben séré janfa o keni be sena ni information tellement no fana soro ko CEDEAO mo ye a fo Goodluck Jonathan na ko ka fo Assimi ngena ko Assimi ti présenter la ko début kelen de Assimi début kelen janfa be ka damene de ne e m'a présenté aga soro si m'a présenté John be na présenté 600 o te sin nyuma yede o bu profiter ikere o do ko so ngima I wasado M5 RP ani yere wolo déboucheran par remettre la ko détail ou ke mais si ça angana le ministre de la jeunesse ASNT tire à parti politique fait nous te ka déclaration que ka gouvernement demain gouvernement ne tara plainte do onina nous te ka gouvernement demain awu genga bo CNT kono aga ta yere wolo mo ni M5 mo ka CNT fa parce que na fa tout law ne afa na mo avec mo kono ko maliki taw dimi aben na ube wage dimi o teo c'est à dire que abeka na ni mo ye na fa te mo munu na kwa akeleme ka de toro bide donc malien anga kuma le ministre de la jeunesse Moussa Ak Atayer aga fini flana aya la jede ani muso flamu fla ou be ministre di aye muso mbolo kala la je ou bolo kala ou namanguru kamankun yoro la je fama ka simbe yoro la Moussa Ak Atayer na le Mali ministre de la jeunesse mba zoomé donné aka famia le ministre de la jeunesse du Mali allait de flem milliers là Mali drapeau te aka teni fashi awa Mali surasu ka sin fama ka sin ni muso mi jolen flani iba yo tala ibe muso don fana je abe a muso flan be olu be keleme ka Mali drapeau ke o ka teninka mais Mali drapeau ani surasu ka sin o te Moussa Ak Atayer c'est vrai en bas don ikumbe rébellion na c'est vrai ikera ministrie ika barata bolo kain mais tiere la ita ka Mali drapeau ta ka do ika tenina de anwo tieni fo na ka ni ma famia Iken beba de beka bara ti Moussa Ak Atayer est l'un des meilleurs ministres du Mali. Ma Mali drapeau ito yaka tinina ne ken maye anna ke peut-être absa ke ne ma famia mais ne ken ni ka jatila ne mun kolosi Moussa Ak Atayer ite ka Mali surasu ite ka Mali surasu ka ite ku ni tibe ka teninga ndo mais tiana ite ka ira ka foko ite ka Mali drapeau kala kwa ani surasu ka sin anto yi ka tenisile iken be tenindo hali Mauritanie ndo bise ka ni teni ona sidu ita do yere ka foko ni Mali surasu ka teni bon munu fle ministre fla munu fle e krefe no lu yera tro iba do ko armée malienne de ka teni do aya la je ministre fla belaje voilà mais Moussa Ak Atayer ite ka Mali teni do de anwo cheni mfo nyokona iko ka ni mais amba dili absere ifana be nyina di nteki accusé de ayi mais bi akli to oronna c'est très important o de kundo yana nga bo vidéo là président Assimi a colonel de ma ay nyonye aga barake ni M5 RFP ani yere wolo déboucheran Paris olu brûler ba fly peut-être mouvement to be se kala CPMB parce que ne yere wolo ne M5 peut-être ne be mouvement victoire la mais ne héritier de yere wolo ne M5 na no lu taradra mina fo ne taradi ne na munya fina président Assimi atara parti politique mo ko ke kata CNT fa aya flebi awni France be ka samanyo ko molobi ou beski le me ko bulo fla courage ou be fa ngin ne la de e be place mina de politicien bo de no febi arun taruge ka CNT fa ni mo ko chama ni ngabe ku kono connecté jawde fe ou benete wagade fe ou benete mudi ko ne fe ne be ku sauver de koy aya la de yambla erreur mu ngono ça c'est des erreurs impardonnables bila inkerte ka se imante ou to te ka se ka bonda parce que yambla ou ya sanu erreur mu go be ka taka na nyo jikele ni kan ko boya la je ay parti politique bla je même be ka robe ga Mali deme RPMB ademambe asugube be yelema be abebe ajume parti jume be ka bobi ku be ka aw deme aw ka plenty aw kera gonkel na blade bi
ni mo ga ngaw de mebi munu be sente ko de ga ngaw de mebi ma joni ka kuma bi na bora ben de cerveau ni abogaciri ki fomba absa ke mo wara ba kan to kala ma de o de koso ay sente nchi aga ni parti politicien dégager ka boy aka ni force de changement mo yi yere wolo ni M5 ay wuru fara ngon ka barake no lié ani munu be ka barake no nta o fe nu ya o soro fana bo ta na o ye CPI la ala sago au sago akambe